Sharif Usman Madani Haidara ayafo akalla selila ako kana korake be ñogon kalama kanye ñogon wele kan kuma na ñogon fe o kuma ye tiɲɛ aya ñini ko an ka ñogon ye nere ko an ka kan ka ñogon ye nga an bɛ waati kɔnɔ waati min ka gɛlɛn mɔgɔ caman tɛ ko caman faamu bi an ka ko in kɛ ni hakili mais ne dalen b'a la k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan ne dalen b'o la fasojo kɛnɛ tiɲɛ kɛnɛ ladiriya kɛnɛ o kɛnɛ in tɛ se ka fɔ ale kɔ Aye sabali oui parce que kuma do be kuma sɛbɛw do lu fɔra adamadenw ka kan ka taa ni hakili ye et puis notre pays est dans un tournant an ka jamana bɛ tournant dɔ la bi an ka kan ka hakili to kow la a ye kumaw fɔ maa minnu hakili la ani maa minnu y'a laɲini ani maa minnu kumakan ye nin ko in bɛna yɛlɛmɛ k'a kɛ jihadi ko ye parce que di ko tɔgɔ b'a la k'o tigilamɔgɔw ka lafiya d'u yɛrɛ ma oui mais ni adamaden n'a ye min fɔ o ka fɔ kɛ a ka kan ka fɔ nin kɛnɛ in kan voilà moi je ne sais pas on m'a dissimulé certaines choses ayi ni min fɔ cogo ɲɛna o lakali cogo bɛ ɲɛ o lakali cogo bɛ ɲɛ donc vraiment ko in ye bonyamasegin ye ka taa a yɛrɛ ma a ye kuma min fɔ a mɛnna n yɛrɛ filɛ nin ye ka kuma fɔ a ye tiɲɛ kɛnɛ in ani ladiriya kɛnɛ in ani jamana jɔ kɛnɛ in an ka ɲɔgɔn kunbɛ kɛnɛ in kan